Ok, abe ta ko fo. On va continuer. Second Banjugu Doumbouya, on a point d'aller dans le Watina. Point Galamani Tourou. Et on gagne Second Banjugu Doumbouya là. اللهم صل وسلم وبارك وارحم على سيدنا محمد خير الرحمة سيد الكامل الفاتح الخاتم سكن خاب سكره الساكنون كلما غفل عن ذكرك وذكره الغافلون صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك لا منتهى لها دون علمك انك على كل شيء قدير وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Considera herela ala famuri herela. Afoloni Allah ala kanye angulo. Ami femi yini ala ko noya. Ami sira femi yini ala kangi shoma. Ami mi fo mo ye don. Anga famu. Hiye yoro. Ni ala idlali kala bilay ala bikini kala bilay. Ni sangulo kunte. Dugukolo kunda dɔ k'ale bɛ dugu ma ni dugukolo kun tɛ sankolo yɛrɛ kunda dɔ k'ale bɛ sanfɛ pour que fɛn dɔ ka ɲɛ fo fɛn dɔ de ka tiɲɛ kuma jan tɛ ne bolo bi an bɛ fɛn min na fɔlɔ fo an k'a dɔn o de la u b'a fɔ ko afgari ilmu hali dɔnni bɛɛ la ɲuman ye yɛrɛ dɔn an ka an yɛrɛ dɔn k'an ka jamana dɔn ka jamana ka réalité dɔn ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an kunna k'u dɔn n bɛ kuma in adressé fɔlɔ n bɛ fɛn fɔlɔ min fɔ n bɛ kuma ni n yɛrɛ o tɛ maa si dara ne ye parce que hadamaden k'i yɛrɛ ta ye ala ka ta ya kɔfɛ o de la u b'a fɔ ko maa ta ye jɔ ye mais a kɔnɔ kilisi y'a halala ye. An yɛrɛ kelen na bɛɛ ka da i yɛrɛ la fɔlɔ an bɛ fɛn min na kuma bɛɛ ma kɛ ɲɛna mɛ fitinin min kɛra ɲɛna sisan n ye faamu dɔ sɔrɔ et puis an y'a ɲɛɲini n bɛ kuma in fɔlɔ jamanakuntigi la n'o ye IBK ye fɛn fɛn bɛ sen na IBK de bɛ sunɔgɔ la fɛn fila IBK t'a yɛrɛ kalama kelen walima mɔgɔw k'a ye gulɔ bila est-ce que tiɲɛ don walima ala ye IBK yɛrɛ de jira Maliyɛnw la. Parce que ni IBK kun ka kɛ Mali président ye n'a kun sara ka sɔrɔ a ma présidenya sɔrɔ walahi mɔgɔw kun bɛ taa su ziyara ka taa dugawu k'a kaburu la ko Walidu Sufile. A fɔlɔ IBK a bɛ fɔ a ma ko Alaji Ibrahim Bukar Keita k'a fɔ a ye ko Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam man ghasala falaysa minna maa ma ye silamɛw janfa i tɛ silamɛw dɔ ye. Maa ma ye silamɛw janfa i tɛ silamɛw dɔ ye wa IBK i bɛ yɔrɔ min bi bilahi i ye silamɛw janfa n'u bannen don k'a f'i ye kuma fɔlɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ Mali ɲɛmɔgɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ Mali dugukolo kan k'a daminɛ fɔlɔ min b'an bɛɛ ɲɛma bi n'o ye Aseni Sɛki Siriki Sɔrɔla Hayidara ye ka kuma in adressé a la a ka jɔ a jɔyɔrɔ la. Tugu min b'a kɔ o de ye ko fantanw ɲɛji jɔ cɛ b'a kun don kununko wa an tigi ma tigɛ a la dɛ a ka jɔ a jɔyɔrɔ la a ka tiɲɛ fɔ IBK ye. An kana mɔgɔ Sɛki ne Hamaw la den Muhamɛdi Buye Hayidara aw de y'a fɔ an ye k'an k'an wɔsi IBK la en 2013
Ibeka yo java ne de kun ye sabati vice président en 2013 a bɛ fɔ don min ko ka tugu Ibeka kɔ ne démissionné la ka bɔ sabati la o de la n ko maa dira n ko ne t'o la anw kan ka kɛ jamana basigibaa de sabati kun de ye an ka kɛ arbitre ye mɔgɔ ti kɛ arbitre ye terrain kan ka tila ka kɛ o terrain kelen géré ye a fila tɛ se ka kɛ n ko donc anw ka taa ni ɲaami donna na an ka k'a ɲɛnabɔbaa ye mais non Mahmoud Dicko ani an karamɔgɔ min ye olu de ka wolojɔ nana ɲɛsin Ibeka la o don maa minnu tɔgɔ bɛ liste la Ibeka kun tɛ o ale donna a la de ni ninnu ka bon ye kira ko man aana zaliman sallallahu alaihi maa ye maa dɔ dɛmɛ ka maa tɔɲɔ n'i ye tɔɲɔlikɛla dɛmɛ a ka tɔɲɔli bere bi da i yɛrɛ wa n'i ye maa dɛmɛ nkalon kan ka maa dɛmɛ a ye tɔɲɔli kɛ n'a ye jurumi o jurumi sɔrɔ a kungo b'i da la wa ɲɛmɔgɔw aw minnu ye silamɛw bila ka Ibeka jira u la u ka a bila ɲɛfɛ Ibeka bɛna ɲɛfɛ don min ni silamɛ ɲɛmɔgɔ ninnu kun ka dɛmɛ tɛ hali sabati bɛ wuli ka campagne daminɛ Ibeka ye don min walahi 2000 tɛ Ibeka bolo ka di sabati an ka mɔgɔ buye de ye miliyɔn 20 bɔ a kun fɔlɔ ne nɛ tɛ maa ta ye koyi dɔw b'a fɔ non Banjugu ninnu ye dilow ye ka n'a fɔ ha a tɔ bɛ kɔfɛ o n'a ma ɲɛnabɔ n bɛ dɔ wɛrɛ fɔ o tuma na a ma kɛ n kɔfɛ a ma lakale n ye a bɛɛ kɛra n ɲɛna n b'a bɛɛ kalama donc o tuma na aw de ye Ibeka jira silamɛw la ni min jɔlen filɛ n'a ye sutura Ala kana sutura Général Amadou Aya Salogo a ye maa ci ne ma don min an ye kuma daminɛ de 18h fo 3h du matin ko ka Ibeka de kɛ président ye ko ne de bɛ k'a ko gɛlɛya sabati bolo ne de imposé don ne de ko ka maa tɔgɔ fɔ bɔ a la n ko non ne m'a fɔ Ibeka kana jɛn mais ne ko de maa tɔgɔ fɔ ka bɔ sabati ka kɛlɛ kan Aya ko non Banjugu jamana in bɛ yɔrɔ min na tɛ se k'i Ibeka de ka ɲi ni Ibeka tɛ vraiment ɲɛ tɛ mɔgɔ la a bɛ tan olu minnu ye Ibeka sigi a sigira yɔrɔ min na a y'a de Aya yɛrɛ kɛ wo la fɔlɔ k'ale dabɔ kuma bɛɛ lajɛlen la donc n bɛ fɛ k'a jira Ala n'a sɔrɔla Ibeka kunkolo bi o kuma maa jugu don n'a kunkolo bɛ yen bɛɛ bilahi maa jugu don Ibeka tɛ fantan fɛ a ka tabiya ka k'o de jira anw na sɛbɛnni kɔnɔ Ibeka fa ka so tɛrɛ de don Ibeka ka so bɛ yɔrɔ min na ne ka so b'a ka so kɔfɛ sira dilan dɔ kɛrɛkɛrɛnni min cira Ibeka ka yɔrɔ la ATT ye maa bila u ye siraw dilan min kɛ yɔrɔ min cira Ibeka ka yɔrɔ la a y'i bolo ja o y'a wari d'a ma jamana de mako tun bɛ sira la jamana mako de tun bɛ sira la n'o ye laginɛ siraba in ye Ibeka ka so kɛrɛ kelen min taara a la a wari dira a ma e ma tiɲɛ o kɔ k'o ye jamana ta ye i ye Aminata de bila ka taa fantanw ka guwaw ni dahirimɛ ɲini yɔrɔw tiɲɛ gansan a fɛn o fɛn cira ni maa ma wari sɔrɔ ka t'i sigi maa wɛrɛ sigira a bɛɛ la o de caman taara damanda la fa donna a caman na parce que dusukasi fɛ a caman taara don jouer ni dɔrɔn mais a y'a lajɛ Ibeka ko bi ko ka sigi ka kuma ɲini ni Yadi Agali ye ka sigi ka kuma ɲini ni Amadu Kofa ye mun n'a tɛ sigi ka kuma ɲini ni aw o kumana o kɔrɔ ye a y'a yɛrɛ kɛ tiɲɛ ye a y'a yɛrɛ kɛ tiɲɛ ye n y'a fɔ président ye o don la u y'a fɔ n ɲɛna ko dɔw nana yan k'u bɛna papier di ko musow ye kolongala ni nasusu kolow ni a tɔgɔ ye di songalaw ni mununanw ta
ko ale donu ni ɲɔgɔn cɛ ko président n'i ye kojugu kɛ dɛ ko kuma na cɛw a ye k'a fɛ siri a ye kɔlɔsi di musow wallahi musow aw ni don a barika n kalela ala la n bɛ min fɔ a ye an baw hey n b'o fɔ a bɛɛ ye koyi a bɛɛ ni Alahu Taala cɛ jamana in na maa si ka hakɛ tɛ d'i ma Mali kɔnɔ i b'i ka hakɛ ɲini de maa ka hakɛ tɛ d'i ma dɛ kabi ala ye Mali dugukolo da maa si ka hakɛ ma d'i ma i bɛ hakɛ ɲini de wa yan y'aw halala de ye Mali dugukolo mana maa si ba ka kɔɲɔ min na ni mankan daminɛna ka Dramane Danbele de ka minisiriya la an taara Dara fɛ an n'a ye kuma kɛ n ko Dara ma don la commission mɔgɔw bɛ yan n ko Dara i bɛ siège min kɛ don dɔ i bɛna bɔ yan koyi a ye fantanw to gosi Dara don dɔ i bɛ bɔ yen Dara ma bɔ yen yan Bacili nana o ma bɔ yen yan Ousmane Kone nana o ma bɔ yen yan mais o kuma na o i bɛ ka fɛn min ye san danko ye e yɛrɛ ye san 6 kɛ i b'a 7 la i tɔ ye san 3 ye i b'i mun mago sa ka taa hey silamɛw maliyɛnw tabakɔrɔkaw cɛ wari tɛ nana k'a bɛna s'aw ka yɔrɔ ma n'aw ko aw sɛbɛ ka dɔn a y'a jira ko yan tɛ maa fata ye yan tɛ maa fata ye a y'a to a dɔn hey min bɛ se min na a y'a kɛ o de la n ko kuma daminɛ la n ko an tɛ ka kuma ni maa da n tɛ ka kuma ni commissionnaire ye ko commission bɛ wuli k'i ɲininka n ka ko la ko Banugu ye nin fɔ an n'a bɛn kan ni maa si bɛn kan dɛ min bɛ n kɔnɔ n b'o de fɔ ni maa bɛ ɲininka i bɛ n yɛrɛ de ɲininka wa n b'a fɔ n ye maliyɛn de ye maa si tɛ ne ni maliyɛnya cɛ i bɛ ka maliyɛnya man kɔrɔ ni ne ta ye Bubu Sise ka maliyɛnya man kɔrɔ ni ne ta ye minisiri min bɛ o ka maliyɛnya man kɔrɔ ni ne ta ye Mali dugukolo in y'an bɛɛ ta di o ha ko jama tɛ dɛ wa n bɛ min fɔ a y'a yɛrɛ kɛ cɛ ye cɛ nana ni bonya bɛ kɔ la mun na commission mɔgɔ minnu bɛ yan minnu yan'u kana k'u bɛna papier di u ye commission wele k'o seri k'o ɲininka ka ɲɛfɔli k'u ye bon janfa min sirilen don a kama n b'o fɔ a ye IBK bɛ fɛ ka guerre de déclencher aw n'a cɛ a n'a ka Bubu Sise n b'o fɔ a ye a ka bɔ o kalama mun na n'a b'a labɛn a y'a labɛn n'a b'a labɛn a y'a labɛn n'a t'a labɛn a y'a labɛn mun na aw ka yɔrɔ tɛrɛ u y'a marché di maa minnu ma a b'a dɔn wa wallahi ni IBK n'a tun sara a ma kɛ président ye ne yɛrɛ tun bɛ sɔrɔ ka taa kaburu yan mais ala y'a dɔ de ko a t'a fa n'a ma lɛbu dira maaw la parce que IBK fɔra faama o faama ko a y'i wo jira wa ala ko ko wo min b'a la k'a t'a yɛrɛ fa n'a ma wo jira yɔrɔ marché talen don ka di maa minnu ma génie militaire sɔrɔdasiw ka yɔrɔ dugukolo sɔrɔdasiw ka entreprise ko di kun y'olu ma min ye a b'a dɔn wa walasa n'aw ka yɔrɔ bɛ ci don min polisiw de bɛ taa bila ka taa maa tɔw ka yɔrɔ lakori ka mansinw bila ka cili kɛ walima gardiw bɛ bila ka taa yɔrɔ kori aw ta t'o ye dɛ a den bɛ sɔrɔdasiw ka entreprise ma walasa n'a bɛ ci don min sɔrɔdasi hakɛ min ma taa nɔri la minnu dɛsɛra ka Kufa kɛlɛ minnu dɛsɛra ka Mopti mara minɛ ka kɛ Mali ta ye olu de sulen don olu de bɛ fɛ ka bila ka na aw la yan mais IBK i tɛ min kalama n y'o de f'i ye n ko n'i ma fara yan na n ko bilahi gɔngɔn wulila caman gɔngɔn caman taara k'i to n ko yan gɔngɔn bɛ taa di n y'a fɔ a ye wa n bɛ min fɔ a ye tabakɔrɔkaw a bɛɛ ni Alahu Taala cɛ ne min bɛ ka k'a fɔ a ye ne min bɛ ka k'a fɔ a ye dogoli tɛ dɛ ne min jɔlen filɛ ne yɛrɛ bɛ se ka mini dilan ne yɛrɛ bɛ se ka mini place n bɛ se k'a dilan n bɛ se k'a place dɔgɔdɔgɔni tɛ o i bɛ min dɔn i b'o de dɔn o bon n bɛ min fɔ a ye ni IBK n'a ka maaw n'u dɛsɛra ka taa Mopti réseau sécurisé k'u bɛna tabakɔrɔ de minɛ ni ala sɔnna a ma ne yɛrɛ labɛnlen don ne yɛrɛ bɛna n ka base sigi yan
an yɛrɛ bɛ négocier i b'a lɔ quoi parce que ko in y'o dɔrɔn de ye komi i bɛ ka bannen don négociation ma ka Soumaïla Boubèye ma i ka to premier ministériel la yan situation fɛnɛ min kɛ commission mɔgɔw taara fɔ n ye n taara Boubèye fɛ yen n ko a ma Boubèye min ka ɲi wuli ka t'i ɲɛ da yɔrɔ kan Boubèye nana yan ka na yɔrɔ lajɛ a ye yɔrɔ in ye min kɛ a ye ɲɛmaa ninnu wele a ko a ko a y'a jija a ka siraw bɔ ji ni robinet kura tɔgɔ ye di sira ka sɔrɔ mais nin so minnu jɔlen filɛ nin bɛɛ tɛ jɔ aw ɲinama nin bɛɛ tɛ se ka jɔ autorité ɲinama abada a y'a ɲɛɲini Boubou Cissé sigilen an ye maaw wuli ka taa s'a ma Boubou sigilen ma kalo 2 sɔrɔ Boubou ko k'a b'a ci a sigi ma kalo 2 sɔrɔ ko k'a b'a ci bon aw ka kɛlɛ y'a k'a dɔn k'a fɔ politique mɔgɔw ka kɛlɛ b'a jukɔrɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ problème misɛnmisɛnnin minnu bɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ mais mɔnɛ bɔ nin na nin ko nin bɛ ɲa ne b'a tiɲɛ nin ko nin bɛ ɲa ne b'a tiɲɛ nin ko nin bɛ ɲa ne b'a tiɲɛ o mɔnɛ de b'a fɛ o wo de b'a fɛ ka wo fandaw bonya n bɛ min fɔ a ye tabakɔrɔkaw ni cɛ tɛ siran tugu n kɔ mais maa ma jitɔ ni fugariji o ka taa ka sira fɛ n b'a fɔ a ye n bɛ segin a kan walahi bilahi n kun b'a ko kɔrɔ min n'i bɛ se min na a y'a ɲini cɛ o cɛ nana k'a bɛna biriki den kelen kari yan hey wa n b'o fɔ a ye dɛ maa ma sara nin ko la i ye Seydou Su de o jɛlen don wallahi Seydou Su ye maa damadɔ de ye mɔgɔ min fagara a halala nɔfɛ maa nana k'a bɛ bin ka i halala nɔfɛ i y'a fa kafiri sara et puis policiers sɔrɔlasiw gendarmew i bɛ ka bɛna aw minnu nɛgɛ k'u b'aw bila ka na yan aw ɲɔgɔn minnu sara fɔlɔ la olu musow n'u denw caman de bɛ yan n'a sera yan ma walahi aw tɔɲɔgɔn minnu i bɛ ka ni min sara sɔrɔlasi minnu sara nord la kɔrɔn fɛ n'i taara drapeau fɛnsɛn ka taa kasi olu sugu kunna olu musow de bɛ yan e bɛ se ka taa kasi cɛ su kunna ka tila ka dɔw musow gɛn k'o bila kɛnɛ ma o tɛ nafigiya kasi ye o ye nafigiya kasi ye ha est ce que o ye faso kanu ye o ye hinɛ kasi ye maa min bɛ hinɛ maa min bɛ miiri k'i ye silamɛ hali n'i tɛ silamɛ yɛrɛ ye maa jumɛn bɛ se ka nin yɔrɔ ninnu ye k'i bɛna fɔ k'i bɛ ci ni ŋaniya da hali n'i sigiyɔrɔ la i b'a ko nkalon bon n bɛ min fɔ a y'a yɛrɛ kɛ cɛ ye kuma ko dala surunya la président a y'a yɛrɛ kɛ cɛ ye o de la n ko alimami ka na ni kuranɛ alimami kuranɛ nana wa parce que Mali problème ye min ye ni ko kɛra bɛɛ bɛ mankanba de ci mais n'a sera ko kɛ yɔrɔ ma bɛɛ bɛ kɛ ɲinɛ ye ka don wo kɔnɔ minnu ye cɛ ye hey minnu ye cɛ ye n'u dan bɛ u yɛrɛ la n'u dan bɛ u ba sinji la lamara tɛ minnu ka maliyɛnya la minnu dan b'a la k'u y'u fa di n'u dan b'a la ko maa tɛ u ni maliyɛnya cɛ n'u dalen don a la hey n bɛ min fɔ a ye kuranɛ filɛ nin ye a y'a kale kuranɛ la k'a fɔ an labɛnnen don hali ni pɛrɛnlen
Tasuma wuli jamana ina tasuma wuli do yoro minuna aw me ka ni ko fa ko sayna on wara moti pour que fitna me abse kaba on sabote fitna wala ka wuli an ya fa mais bamanan go mami ma fe ki bine ni talo na ni da na talo ma da sabo so fa mai jugo minumbe no kale ka de toro fanda te hera so jamana ida o fama jugo mi no kale kanye oyi an vele la benedo an disi dale do o disi la wa an ba do an ko sebele de Allah subhanahu wallahi billahi tallahi utisana nkale la Allah wallahi billahi tallahi ibega tesana Boubou c'est tessé Anna. Ou que gouvernement tessé Anna. Wallahi, madama ayera ya mbolo to gokomolo. Wa amba yiri ala fe. Ala anyi ni fo ansebele be edela. Ala anyi ni fo ansebele be edela. Ala anyi ni fo ansebele be edela. Ala ami deli. Ala ami segeki deli. Ala ami segeki deli. Aburata wulila alkhabar no fe kabachi e ala de dona anache ala ma nyini fe ibe kana de menyona kanyo kelango kele dogole ni panyini no kale kaye kubi yanchi ala anya nyini ife ala akelengele be halaki ala akelengele be halaki amina Fatia nyekele nika Fatia nyekele ni molu bi obando abe ba bolo biri akini molo nyela kini molo nye bebi bolo biri ola Allahu akbar kini molo nye abe ba bolo biri akini molo nyela kanuma molo nye yele ame Fatia kala nyove shiekele nanye Fatia kala nyove shiekele nyafo ya o folotala ngodu e kubi yanti ala ka kungo wulu dala mu nyina yango ka bo kera ay jamana lafiya le wallahi kana koma wulu dala wa ya siri ka la jebil ti jwale ka dala ala nke jwale ka dala wo mbode nyini awfe mawo manna na misega ka mbafo misega ka manni misa pour ka kana ke donya na ko ndaklarana misega ka mawo manna na kwabi na yorotia demisedo ay buteli ngiri
ay tienje ka kono aka essence sa ka bla aka bouteille moño ko ke verre kono bouteille kono ni na kera o ya da mabomu ye ka filingolo shorala ni min zera ka ma kelen fa ye ka firifa wala damina na makali kodo ne makali kodo ne wallahi makali kodo ni mi mo ke kam dozo marifa koroba ko dugula ay sibla ka wole kana ni mi fa ka dozo marifa korobe ay nanai mi mr mina beka na ni tai wa here be si here be kli ni ala sona ma we négocier comme il y a des man négocier folo abi ka nyini amadu ko fa man négocier folo abi ka nyini na ala sona ma auta fa bi da damine na ala sona ma ne auta bi damine ambanga bazi turuya fini be ma wo mana ne ala sona ma ba interdit gendarme umbia police umbia sorla subia mais amba do o jorole do no siri yoro no joro no ka posu de o ko yere ke tiei o ko yere ke tiei no tse ko yere ke tiei tereka amina interdit teniti ye sigida ina ya bana kosobe amba interdit teniti ye mana sigida ina ya amba interdit mama hali ne teniti ni bi sigida ina ya ni bi na ibi forogiya do teniti ila ya sabu amina yere ka teni de la na temeno ka ma yere ka passeport la na temeno ka yere ka carte d'identité bikla sabu jamana ngo to ke mbe odi ibe ka be sebeni ngora ta on be yanta de Allah ta'ala salama ko mi yini odi amode fe Allah salama biketi mali ta kare mali ta audai ambe dama ka khala aya nyekele tugu aya kini fe nye tugu makana yele de ni ya yele balawu mi mina jigibe ka ibi do sora la de kabirikele sabu mina keni corona Nigeria di wallahi mina keni ala anya siri to na mo don sa o ma rodo ma go rodo aha ay fatia kala aya kini venye tu kini venye ayo to aka no ma venye yere dala sorama abina ibeka yitasi na wallahi ibeka yi halaki to defle ibeka ta de na chie ka halaki ka nakasi ana de la to billahi o be halaki to defle ana musori jugu ni ami yere ma nyere mai ki ye de ma nyuma nye wallahi ni ye de ma nyuma ye eseka ni sigi ki musori ko nyedi la jeta sikatala wallahi ni ami de ma nyuma wallahi kiedo de ma nyuma te karimu ni buwa ibeka be ka auka nga au ibeka be na sala temeo wallahi ibeka shito ma jaw ibeka be do ma ko no la o ban soro ya awni awde mina amaru sigi to ke yonga ya ni Allah na se awni awde abeka awde ka siri kere ya na amba sali ko nyonye na ya aba wela ko fanga nyaw khala de tari masaya de Allah akbar aba wela ko masaya ay tamaka akata fahadu kaburu la je olu minu tay masaya yere ay ta fahadu kaburu la je ay ta hamdala ta muri ko ke ta daro la je aw tay wate kunguru ni sansa ba damataya o sansa ba ka bi mo ko tono wallahi ala aya sika ka yere la je wallahi ma faye billahi kalila ala fatia mi tatofle nye afo mi sika ka ibe kan tachi eto difle wa mama be ke ibe kan fe na kan fitini mila abole abele ala telo te bido sa wa karamo minumbi ka tamina karamo seri so na haidara président ba nyiri fe ka lettre sebe lettre kele sebe ka adresse seri so na haidara la wala kele sebe ka adresse buyela kele flas sebe ko di anyere bo la sa la se yoro la mba la kata di Amadou Koufa may ko mo sebe donné ça c'est bien très bien mais kele la kata di Yadima ah bon ka fuye ko amu ko on est pas quoi wallahi ma fuye abana wallahi ma fuye ka ko abana mora moti odongo très bien mora moti réalité do be jamana ina mawta do de neni che do enyo nyanda na ma ko banu ko kiyo terrorist nyine ko awa ko ne yayi de ngay terrorist ko awa ko nga mo misi shwela moti ya nga misi shweni ntara mali jala mu fi nga misi shwela ntara nyefu yi mi nga misi shwe uyo wele ajora la kai misi shwe
afana na ko ide kan saka mishishwe ako awomba kalama ako abasa wa kambasa ako chema ka mishiye jule ko mishiye wa bi wori o ko mbasa ta uye chemla kalo kili kalo fula chemi ta ka selina aka zoma fwaye ko ntasa abitanye ho fama yo ba fa ko ye ka bi sala sako frache la ka ma fa basa kalo nani kalo duru kalo woro doko amako hey ko bati be kata ku fa ka boko ba kika wari ika bishiri sa chede diga kala kalengita akwa yi bati ga tara ku fa ka boko fi atale aya nyefu ye ko doya ka misire ko uye chefla wele ko bla kulu ko ka kata nyini una na do moti dugo ko kata tie soroi zunge kata fo ako akaso afabe ko kari ide do akwa mde bora kwa yi kan sama mishishu e ba khalama ko boba site ko tiaka mishi wa bi wore ko bi jumai samedi dimanche tene 10h ni tiaka war masara ami de ko lo ke mishi so mai Allahu akbar Allahu akbar ga kan la kalini ako juma klebi na ka samedi klebi dimanche so ma da fe choroma na de tara ale ka da ko ka ta ka mishi so da Allahu akbar ako ni ku fanda ka mali gouvernement da ka le bi jonda ebe kufa wanya be kufa ta amba fe ibeka ni bi min no fe nyo de fo mali yo ni amena wo ibeka be fe ka tasma wuli baba ko wallahi amma ko wallahi aba ko no wa sira le fleni ai sira sugo be nyi ni sa abe fe be nga kake amaye asigi bari koko fantande una bana ka kalake amande umbla ubita kalake jamana wero bikla kana amara ida fanya fo wala to aya fa talaka abika ke wallahi yeba magami gala posa ida e ko liberté ya la ibe kan wodo me ko lai ne ka ma do bi problème do wi la mallaya ibe kan so ko su bla kata liberté ya la kata mo de un ta ko ke mobile ko no ka yele nu ye kuma ka yele no ye kuluba ka fantan de toto e ko yo ko ye ni bomu meji ga ko sebe ay ibe ka problem ya ka bi ibe ka sigara sebe ni ko so ba la ka jama ba ama ban furu ju ko so ba la ka gla hali ni e bomu bla ko no ka da so ibe ka yin ya ne do e yin na ne do ka foko suju be angulo billahi ya ni do do ko amba tunu ka ti kan te fi ka gla no sakala akara wili doro billahi akara wili doro la wili la ibi bo kalama kana dane sikatala dugu kola teya ki to sanve ya ama fani dara la wishi la de eno ya ta totei sekatari parce que wallahi aya kini nyetu aka numa fe nyeyere wallahi be gati islam na ya akana ayere ni ma fa ka yere de attention to bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف معقول Allah tongani kala fɛn bɛ Mali dugukolo ka fantan dɔ la Ala an ye alamta k'i fa ca bɛɛ ma ka fatiya ɲɛ kelen ci a bɛɛ ma numafɛn ɲɛ k'u ye kelen fɛn ɲɛ kan'u ye numafɛn ɲɛ k'u ye kelen fɛn ɲɛ kan'u ye numafɛn ɲɛ k'u ye kelen fɛn ɲɛ kan'u ye Ala maa o maa dogolen de bangelen n'i ko i t'i ɲɛ yan kɔ a tili kɔ n'a bi maa o maa dusukun na Ala
abetache kampena kasi amin asanga mana duguma ala abetache amin ala abe halaki amin ala abe nakasi amin ala kote ko mungu nya fanda ngo amin ala kote ko mungu nya fanda ngo amin ala onyeke amin ala ko koche amin ala barka bula amin barka bo ni amin barka bo kan folo amin ala tasma dola amin tasma do kan folo amin tasma do unina amin ala uniun nakasi amin ala kan folo nakasi amin ala ka bara nakasi amin ala ko bolo fe halaki amin ala nyonyi ife amin ala ko ki ga ala ya kama amin ala ko ki ga se kama amin ala ko ki ga kilo kama amin ala ko ki ga karage ya kama amin ala ko ki ga fala kama amin ala ko ki ga hina kama amin ala amo nyi ife amin ala ala se be ila amin ala onge fanda unde ala anya ankini fe nyetugo amin ne anyere ka here soroy amin ka no mo fe nyeyele na antala delili ala amba nyini fe kana anye da toro kanya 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 ay no mo fe nye aya ayo tu saka kini fe nyeyele aya bulu da no fe nyela bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا ربي على ما يجي فيه يقول بما هو مقول أن تسلم كاجو على أسيدام آمين على أن يجو على صوت ليلا آمين ala anye do anga demaya kenema ala anye do amul na fulu herema ala anye do anga bunyela ala anye do anga suturala ala jugo mi ngo ko nyete de o ka ala o nyeti ala jugo mi ngo nyete de o ka ala o nyeti ala yo ke e ala yi ala ayo sebe e ala la ala ayo kudi e ala ma ala anye yang disi na yibila ma yibila ka do akama ke bo wala ni amin ala ka do soma du kono amin di toro mo soro toro kana yaso amin ala anya do ayatul kursi ki do kono amin ka kalfa o azimula amin ka do qul huwallahu huwa kono amin ka do latifu fa kono amin ala anyo ni e ala fe amin no ye edi amin o ko shibe e bolo amin ala o ki do bi bolo amin o ki do no ko shi ko so amin ala anya yando o kono amin amin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin قال بلا قال بلا سعد بلا سعد بلا بحق حقك وبحق حقك وبرحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين anga mo anyana amba mo dumia ko te bisa senu ngatoya ko senu ngatoya minau na bele minau chelila senu bisa ngatoya ani fota be munu mulu ka seka interview do ka ulu funa bisa ngatoya o senu ngana ta ko